Malewa poli kanuba cɛma ani musoma denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba minnu ɲɛ bɛ an na an bɛ aw fo aw ni yantuma aw ka émission manden de don aw minnu tɛ sɛgɛn k'an lajɛ fɛnɛ an bɛ aw fo aw ka kantigiya kɔsɔn ni émission na bi an ka wele sera ɲanaba dɔ ma a foli la sa ma i ni wula kɔri baasi tɛ yen baasi foyi tɛ yen an ba i tɔgɔ ni jamu k'a lase an filɛbagaw ma. Ne bɛ Ala fo k'Ala waleɲuman dɔn ka nin jɛkulu fana fo ne tɔgɔ ye Edouard Guido ne bɛ Sebeninkɔrɔ sisan ne bɛ batoli kɛ église Kiɲɛnsanbugu donc i b'a fɔ an ka kɛnɛ kɔnɔ an b'a kɛ kɔrɔlen cogo min na n'a ka di ye k'an ka émission sponsoriser numéro bɛ tɛmɛ dugu ma n'i ye weleli kɛ i bɛ kunnafoni jɛlenw sɔrɔ o ta fanfɛla la. Donc Edouard, basi tɛ i ka baara ye jumɛn ye? Agence Pescadela an bɛ assurance de kɛ mobile ni moto ninnu an bɛ assurance de kɛ agence Sabuɲuma la. Na agence ye agence Pestica a bɛ Sebeninkɔrɔ ne fana bɛ dɔnkili da ne ye chrétien dɔnkilidala de ye. Yala o dɔnkilida nana cogo di? O dɔnkilidala nana cogo min na ne kun bɛ kural la ne bɛ dɔnkili da kural la bon vraiment dɔnkili da diyara ne ye a n'an taara mariage la ne kun bɛ dɔnkili da wula fɛ an bɛ samakabɔ kɛ ne bɛ micro minɛ ka dɔnkili da pour que mɔgɔw ka samakabɔ kɛ kosɛbɛ ka ɲɛ vraiment ne nana Bamakɔ yan dɔnkilida kun ka di ne ye cogo min na ne kun bɛ fɛ ka don studio la mais ne ko est-ce que ne bɛ se ka don studio la mais a gɛlɛyara ne bolo mais ne ko o tɛ problème ni wari sɔrɔla dɔrɔn ne bɛ don studio la. D'accord o ɲana an filɛ wagati min na bi parce que filɛbagaw mago bɛ kunnafoni caman na yala i bɛ musique genre jumɛn de kɛ? Ne bɛ bamanankan dɔnkili fɔ ne bɛ dɔgɔnɔ fana dɔnkili da dɔgɔnɔkan na. Ne bɛ dɔnkili da dɔgɔnɔkan na ni bamanankan na. O ɲana sisan an bɛ ne ɲininka an balimakɛ Edouard yala i ye album bɔ wa? Bon ne ma album bɔ album tɛ ne bolo sisan mais dɔnkili ne bɛ ka dɔnkili 2 dɔnkili 3 dɔnkili 1 ne bɛ ka o de bɔ ne ka dɔnkili ye sisan dɔnkili 8 de bɛ ne bolo 4 bɛ bamanankan na ani 4 fana bɛ dɔngɔkan na o de bɛ ne bolo sisan album tɛ ne bolo sisan o tɛ baasi ye i b'a fɔ an minnu ɲɛ bɛ an na Maliba fɔliw fana ka fɛn bɔnta ye nin ye dɔnkilidala minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ ani Mali jamana kɔ kan ka u dɛmɛ walisa u bɛ se ka jɔ da la kun min na donc o tɛ baasi ye an bɛ taa ɲɛ hali bi an ka ɲininkaliw la parce que o y'an ka fɛn bɔnta dɔ fana ye donc maintenant sisan an bɛ ne ɲininka yala depuis i ye dɔnkilida in daminɛ i ye gɛlɛyaw sɔrɔ wa? Bon nin ɲininkali diyara ne ye vraiment ne tɛ se ka fɔ ko dɔnkilidala la ne ye gɛlɛya sɔrɔ parce que dɔnkilidala kɔni misako fan fɛn fana bon ne tɛ se ka fɔ ko vraiment nin ye gɛlɛya kunkun ye ne ye nin gɛlɛya sɔrɔ ne tɛ se k'o fɔ mais fɛn min ne ye gɛlɛya dɔɔni min sɔrɔ o ye excès de voix ye ne taara dɔnkilidala ne karamɔgɔ dɔ fɛ yen an excès de voix kɛ vraiment ne donna studio la o cogo de la ne ye gɛlɛya dɔɔni min sɔrɔ dɔnkilidala o ye o de ye. D'accord mais o bɛɛ kɔfɛ nɔgɔya waati caman kɛra nɔ? Vraiment nɔgɔya caman kɛra i t'a dɔn o kumabaw la voilà nɔgɔya caman kɛra vraiment ne donna dɔnkilida la vraiment Ala ye ko caman kɛ ne ye Ala ye ko caman kɛ ne ye o de kama don o don ne bɛ ka fɔ ko vraiment ne donna dɔnkilida la cogo min na ne tɛ se ka vraiment o fɔ ko ne donna dɔnkilida la nin sira de la mais ne kelen de b'a dɔn Ala ye fɛn min kɛ ne ye c'est ça
parce que au fin vraiment ne ma dam ne ka fo mo way ne ngi ko di fal donc Edouard ani ni ngani garo flene curiosité doni bana al ni ma be fal na gara fitini kele ibo fo parce que ne dana ba mo ya awo ne gele mi soro bon bien tableau fa fait tout na ala ne kisi femina parce que o de kama vraiment dongodo akadine ye vraiment ka ala fo ka ala tanu ka ala barkada ani dongilini ani tanbi d'accord iga korofoli damnela iya fo iga korofo damnela ko ibe sama ka boke lame ba chama be we pega sama ka bo koro don sama ka bote do re ni nyana je obe ni be dongli da mo be donke donc o ba ira ka fo ko Edouard ni e wolela kene jumeni kene jume kan ebeta bon ne wulila fem na ne beta awo mariage da ne wela ne bi se ka taa awo ani baptême awo ne wela ne bi se ka taa o dongili ta awo pour que mo ka sama ka boke awo mais chrétien ta fa fait awo ne bi se ka taa mais ka foko ne be na ta dongili da fambe on était si ka boke awo ne te ga oke fana d'accord ani isoro togo o ga mogo o te a isoro le ga mogo voilà isoro togo dum be la c'est ça bon yoro malba foli ko ni isoro togo do effectivement ni temena malba folula awo se ga ne soro awo fana ne ka numéro fana be awo se ga ne soro fana awo email fana be tellement la se ga ira don tellement fem be soro tellement na o ne ka téléphone numéro yi awo se ko fo tellement ne ka téléphone numéro est 79 16 31 54 ani oye orange de Matel 68 38 01 50 o be soro o be ne soro ni numéro de la ok voilà donc ka fara Edouard ga o kan ante segen ka fo yene amunu nyebe anani wakati na ni awe be ka nga émission sponsorisée o koro ka di koromado nega ju tira do be teme du malala ibe woleli ke wali sa ka se ka o kuna konu soro anga de borolo sira fe donc Edouard maliba fɔliw kun ye o de bila i ma walisa ka ne kunnafoniw dɔn o la e ka kuma laban ye jumɛn ye ka lase an lajɛbaa cɛ ni musow ma ani maliba fɔliw ka nin hakilina ye yala e yɛrɛ hakilina ye jumɛn de ye o kan bon maliba fɔliw ka fɛn ni min constaté vraiment ne bɛ ka aw wele fɛn min na aw jija nin baara la ni baara ye vraiment a ma nɔgɔ mais a bɛ dépend o ka jijali de la vraiment ni baara vraiment a ka ɲi vraiment a ka ɲi anw dɔnkilidalaw ye pour que an ka promotion kɛ pour que mɔgɔ min tɛ anw dɔn olu fana ka se k'anw dɔn pour que k'anw wele olu ka ɲɛnajɛw la vraiment ni baaraw a diyara ne ye a diyara ye d'accord donc aw minnu tun tulo bɛ an ka ani aw minnu ɲɛ bɛ an ka jabara kan an bɛ aw fo ni ne tun ye an ka bi émission ye k'a lase aw ma aw bɛ sigilen yɔrɔ yɔrɔ la an ka foli bɛ aw bɛɛ ye ala ka duba aw ye ala ka to aw fɛ aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ la